MINUSMA ka baaraw kuncɛli Mali jamana kɔnɔ ɲɔgɔn ye dɔ kɛla o koɲaw kan Mali kɔkanko minisiri ani diɲɛ tɔnba ka cidenw fɛ. Abdoulaye Diop a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. A fɔra ko baarabila nin a kun kan ka kɛ sigiyɔrɔma 2 ye. A fan fɔlɔ n'o ye phase fɔlɔ ye o kɛra o tɛmɛna sira fɛ gɛlɛyaba ma y'a la. Mais phase 2nan n'o daminɛna o bɛ sen na i y'a dɔn kan minnu yɛrɛ kun kan ka di Mali gouvernement kan 13 de don mais temps sera ka di mais ko bolo dara cogo min a ko ma lawaleya o cogo la gɛlɛya caman donna na gɛlɛya bɛ bɔ fan caman a bɛ se ka bɔ lakanani sira fɛ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ jugu minnu fana bɛ yen nɔ olu fana ye baara minnu boloda olu ma se ka kɛ donc gɛlɛya caman donna na donc an bɛ se k'a fɔ ni hakilisigi ye k'a fɔ bi décembre kalo tile 31 MINUSMA ka baara bɛ bila. Nin ɲɔgɔnye in sen fɛ Mali kɔkanko minisiri n'a jɛɲɔgɔn 2 tun bɛ kɛnɛ kan bolimafɛnko minisiri ani sigida minisiri. MINUSMA ale ka baaraw kun cɛla pewu nka a ka baarakɛminɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ fɛlɛw bɛ ka ɲini o kɛcogow la min fɛnɛ bɛna kun cɛ waati ni kungurunin na min ye Mali dɛmɛbagajɛkulu ye UNICEF PAMU o n'a ɲɔgɔnna caman minisiri Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ k'olu ka baaraw bɛna to senna Mali kɔnɔ. MINUSMA dagayɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ko baara caman bɛna sabati o yɔrɔ kofɔlen ninnu na. MINUSMA ye Nations Unies cakɛda dɔ de min bɛ occuper lakanani na mais sani MINUSMA ka na mais jɛkulu dɔw tun bɛ yan nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko UNICEF PAM ni jɛkulu caman bɛ yen nɔ olu tun bɛ yan olu ka baara fana bɛ continuer ni MINUSMA taara. U ka kan ninnu kɔnɔ fɛn caman tun bɛ yen nɔ u ye produits ni fɛn caman nati a ye environnement dégradé fɛɛrɛ kan ka se ka tigɛ ka nafolo fana bila kɛrɛfɛ pour que o yɔrɔ minnu tiɲɛna olu bɛ dilan cogo min an balimamuso min bɛ kɛrɛfɛ n'ale ye ministre des transports fana ye olu fana y'a jira k'a fɔ aéroport ni fɛn ninnu na minɛnw caman tun bɛ yen nɔ a caman tiɲɛna sisan hali n'an bɛ fɛ ka aéroport dɔw utiliser a tɛ se ka utiliser parce que an mago bɛ sɛbɛn ni fɛn dɔw la olu t'an bolo tugun donc an kan ka sigi k'a fɔ k'a lajɛ olu ko ninnu bɛ se ka ladilan cogo min. Ntɛnɛn tɛmɛlen décembre kalo tile 11 MINUSMA y'a ka baara kun cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ n'o yɛrɛ laseli kɛla diɲɛma ye u jabala la Bamako ni décembre kalo tile 31 o bɛna kɛ MINUSMA ka ko bannen pewu Mali kɔnɔ minisiri Abdoulaye Diop ale ka fɔ la Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.